ne balimaw bi an sigi kun ye mun ye Sogɛli Kokala Mayiga waraba kunu a kumana o ye fan bɛɛ kɛ so ani magɔrɔni ye an bɛna an da don o la k'o walawala n'an bɔra yen nɔ min ye Kasimu Tapo y'a faamuya b'a la CDM mɔgɔ ye plainte don a kama a ye kuma minnu fɔ an bɛna o walawala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Jara transport a bɛ ka mɔgɔw faga bi a ka bon hakili ma an bɛ min fɔ ministre de transport ye a ka jɔ a jɔyɔrɔ la a ka solution ɲini Jara transport ko la a ka c'est que u ka Jara transport ka supprimer ka bɔ Mali kɔnɔ a bɛ ka mɔgɔ faga bi a ka bon hakili ma don o don Jara transport u ka carré bɛ bin a bɛ maa fa an ka ministre sigilen don date ka don nin na mais a ka bon hakili ma quoi ministre de transport ne yɛrɛ t'a dɔn a bɛ fɛn min na Mali kɔnɔ quoi Jara transport bɛ ka mɔgɔ hakɛ min faga wallahi a tura dusu tɛ ka faga mais foyi tɛ ka bɔ a la a kelen tɛ transport ye Mali kɔnɔ a bɛ ka nin de tiɲɛ don o don a bɛ ka joli bɔn don o don a bɛ ka mɔgɔw faga don o don mais foyi tɛ ka bɔ a la a y'an ka ministre ɲɛɲini de wa mun de bɛ yen anw t'a dɔn han depuis Jara transport ye mɔgɔw joli faga Asimi taga don Segu wallahi Jara transport tun kan ka jɔ depuis o don ka u ka sɛsi ka bɛɛ datugu k'a bɔ Mali kɔnɔ parce que danga de bɛ transport in kɔ depuis n y'a dɔn don min na bilahi barika t'a la mais n'an bɛ taa an bɛ se an b'an da don o la ni waati man ta an tɛgɛ ma Isa Kawudimi komi nafa t'ale la quoi c'est pas ni waati man ta an tɛgɛ ma an bɛ ale can dɔɔni quoi k'aw bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ Jaba Baraji n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen tout le monde an bɛ ɲɔgɔn bolo ne balimaw waraba kumana kunu Sogɛli Kokala Mayiga ni muso ɲana a den bɛ barika ni muso ɲana a den bɛ tɛmɛ fadenw na Sogɛli Kokala Mayiga i ba de ye baara kɛ o de la i bɛ fadenw ɲɛ ni ala y'i bila fadenw ɲɛ c'est normal i bɛ sen ka mɛn i kɔfɛ ni se tun bɛ ninnu ye Sogɛli tun tɛ bi sɔrɔ fanga la mais ala de y'a kɛ mɔgɔ tɛ se ka bali ala de ye Sogɛli bila nin jɔyɔrɔ in na n'ala ko a bɛ ban don min na a bɛ ban fura foyi t'a la n'ala ko a tɛ ban fana a tɛ ban c'est Dieu qui décide depuis cɛ kɛra ministre ye don min na juguya finba nɔfɛ a ka bon hakili ma mais ala ko k'aw bɛ bo fara ka dɛsɛ a bɛ kule kɛ ka wasili kɛ ka tani kɛ ka fɛn fɛn kɛ i y'a faamuya b'a la cɛ b'a place la a tɛ bɔ yen dɛ maliyɛndenw b'a fɛ parce que a ye Mali segin a danbe kɔnɔ a ye baara kɛ ministre ma kɛ Sogɛli ye ministre kuraw ta kunu comment ça s'appelle Sogɛli ye ministre kuraw ta bɛɛ lajɛlen b'a dɔn nin waati in na a ye ministre kuraw ta yɛlɛma kɛra ministre kunda falenw kɛra ministrew la a Sogɛli ye ministre kura minnu ta a n'olu sigira ka kuma kunu discours kɔnɔ i y'a faamuya b'a la a ko Sadio Kamara o y'a ka baara kɛ lakana sabatira Mali kɔnɔ min ye Abulaye Diop ye k'o fana y'a ka baara kɛ i y'a faamuya min ye ministre de l'économie k'o fana y'a ka baara kɛ ka s'a dan na a ko maliyɛnw bɛ ka mun de ɲini bi k'o ye dun ka fa de a ministre minnu taara ko bɛɛ k'i ka baara ka kɛ cogo la i y'a faamuya b'a la maliyɛndenw de ye ministre bɛɛ ta ministre bɛɛ bɛ maliyɛndenw de ka baara la a maliyɛndenw bɛ fɛn min fɛ n'an m'a kɛ maliyɛndenw ye se b'u ye k'an bɔ an place la kuma fa n'a ba filɛ o ye kuma ta k'a tura kunjugu kan Sogɛli y'u cuni sɔrɔsiw ye Sogɛli bɛ ka dɔ fɔ sɔrɔsiw ma depuis M5 ministrew bɔra ministeriya la an ma Sogɛli faamu a donna ta a bɔra ta ne y'o de fɔ n bɛ segin k'a fɔ ni ala ye mɔgɔ bili ɲɛ tugu a kɔ ni k'i b'a juguya barika fitinin min b'i la dɛ ala b'o barika fana minɛ i la i bɛ ka min juguya ka taa fara o ta kan i ma ye san 3 a bɛ Sogɛli kɔ sugu komi subaga cɛ b'a nɔ na ni dawula tɛ a tɛ ka foyi sɔrɔ ni bonya tɛ a tɛ ka foyi sɔrɔ wa jama b'a kɔ a ka bon hakili ma i y'a faamuya b'a la danaya min b'a kan i y'a faamuya b'a la Asimi ka fanga kɔnɔ a tɛ mɔgɔ si kan n'ale tun t'a tɛ ɲɛnabɔ an bɛ min fɔ jugulamɔgɔw ye k'u ka taa ko wɛrɛ ɲɛɲini n'a bila waati sera a bɛ bila n'a bila waati sera ala fɛ bila a b'a bila seko t'a la mais n'a bila waati ma se aw bɛ bo fara ka dɛsɛ Sogɛli y'a ka ministre lasigi kunu k'a f'u ye ko baara caman ɲɛna mais bi n'an bɛ yɔrɔ min na maliyɛnw mago bɛ dun ka fa de la solution ka ɲini baloko la n'an ma balo ɲini ka di maliyɛnw ma n'u sɛgɛnna ni kɔngɔ y'u tɔɔrɔ
o bɛ se ka kabakurun ta an nɔfɛ k'an gɛn ka bɔ an jɔyɔrɔ la o kuma sɔsɔ cogo t'a la o a ye ala ta de fɔ mɛ n'i ye mɔgɔ dɔw ye kuma bɛ tura kunjugu kan parce que barika bannen denw don hasidi denw don ala m'u da hɛrɛ kama o tɛ sake o tɛ mɔgɔ ni hɛrɛ fɛ quoi mɛ ne y'a fɔ yan bilahi n'aw sera sogɛri la n'aw sera nin fanga in na n'aw sera anw na walahi an bɛ taa an baw ɲininka parce que an bɛ sira min kan jɛlen don pasi komi nɔnɔ kɛnɛ hakili fila tɛ an na ni maliko tɛ hakili fila tɛ an na ni malijɔ tɛ aw dun bɛ piya de nɔfɛ mugumugu tais-toi an dun ta ye hɔrɔnya ni danbe de walahi sogɛli y'a fɔ an bɛɛ ɲɛna yan ni nin fanga in banna ni nin transition banna ale bɛ taa tulonkɛ kɛ n'a mɔdenw de a si sera yɔrɔ min a sɛgɛnna a si sera yɔrɔ min a bɛ fɛ k'i reposer i y'a faamuya bala n'i ye wari sɔrɔ n ka cɛ k'a sɔrɔ ka minisiraw sɔrɔ ka tɔgɔ sɔrɔ ka dawula sɔrɔ ka kɛ mali premier ministre ye ni waati dɔ sera i kan ka bila de n'i ma bila waati la fɛn bɛ yɛlɛ i la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ sogɛli b'o de dɔn a bɛ n'a bila hali a tɛ mɛn aw kana peresida a bɛ n'a bila ni mɔgɔ wɛrɛ nana sogɛli fana kɔfɛ n'o tɛ k'aw fɛla kɛ a bɛ fɛn fɔ ma min ka jugu ni sogɛli ta ye parce que maliyɛn degen bɛ nin de la gato sogɛli ko k'o de tɛ kɛ faso nafolo tun bɛ ka ta k'a di adama ma parti politique jugu sago min bɛ mali kɔnɔ adama faso nafolo tun bɛ ta kalo kalo ka di ninnu ma san o san kɔmɛ de miliyari ka tila politiciens ni ɲɔgɔn cɛ sogɛli nana o tigɛra pewu a bɛ don ji la a bɛ don lakana la a bɛ don kɛnɛya la o hasididenya de bɛ yen mɛ aw bɛɛ lajɛlen ka misɛn an bɛ dugawu de k'aw ye ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya an bɛ sogɛli kumakan k'a la ni kuma jugu b'a la maliyɛndenw b'a zuze an ma foyi fɔ an taara baara de kama n'an ma baara kɛ mɔgɔ minnu y'an bila u bɛ se k'an bɔ yen kuma fa n'a ba filɛ min fana ye élection ko ye an ka fɛɛrɛ ɲini élection ka kɛ a bɛ asimi de ka baara la sogɛli bɛ asimi de ka baara la a bɛ fɛ ko ninnu ka teliya asimi ka na jama i y'a faamuya asimi ka ta ka tila ka na jamana ta k'i jɔ n'a ye olu ma ɲina min yɛrɛ kɔ sogɛli ye discours min kalan i jɔ n ka kalan fɔlɔ n bɛ tila ka aw tɛ ko min kalama n bɛ tila k'o fɔ aw ye quoi k'a firi ala jugu a lamɛn dɛ. Ce qui nous reste maintenant, c'est le problème du développement. Ça, c'est vrai. Parce que tout ce qu'on parle, tout ce qu'on dit, le patriotisme, tout ce qu'on dit là, les citoyens les cherchent à manger. Ça, c'est vrai. Tous ceux qui nous soutiennent aujourd'hui là, s'ils n'ont pas à manger demain, c'est les mêmes qui vont prendre les cailloux pour nous renvoyer. Oui, attendez. Il vaut bien travailler et quitter à temps avant d'être envoyé. Parce que ceux qui vous applaudissent aujourd'hui, demain c'est les mêmes qui vont vous dire que ce que vous nous avez donné à Djaraouye, mais en Befewerefe, donc il faut faire en sorte qu'on fasse tout sur le plan du développement économique et social. Le patriotisme, le discours patriotique et nationaliste, ça peut tenir 1 an, 2 ans, 3 ans. Sur la durée, c'est l'économie qui tient. Donc aujourd'hui, notre gouvernement est totalement centré sur ça. Bon, oye ni yɔrɔnin de tigɛ olu ma min faamuya asimi de ko sogɛli ka taa nin ci lase asimi de ye discours sɛbɛn k'a di sogɛli ma i ye minisiri kura minnu ta taa nin ci kan f'u ye mɛ handicapé ni jugu sago den tɛ se k'a faamuya ko sogɛli y'i cu ni sɔrɔsiw ye a ye sɔrɔsiw bila en plein vol sogɛli tɛ discours foyi kɛ a tɛ ɲɔgɔn dalajɛ foyi kɛ ni asimi t'a kalama ni ani asimi ma bɛn ko la aw tɛ min kalama o de fɔlen filɛ aw ye sogɛli taara kuma fɛn fɛn fɔ asimi de k'a fɔ nin fɔ cogo la maliyɛnw bɛ ka kule n tulo bɛ kule kan na maliyɛnw ka laɲini ye min n tulo b'a la maliyɛnw bɛ fɛn min fɛ bi o ye dumuni de ye a sogɛli ye minisiri min ta min jɔlen bɛ ni baloko ye min jɔlen bɛ ni dunkafa ye a don a tulo kɔnɔ an ta kun tɛ fila ye baara ka kɛ tiɲɛ kan maliyɛndenw bɛ fɛn min fɛ a ka d'u ma ni maliyɛndenw m'u ka laɲini sɔrɔ asimi n'a ka jama bɛɛ maliyɛndenw bɛ se ka segin o contour la mais c'est quatre vérités ah mun polémique bɛ taa don nin kuma la a y'a ka mɔgɔw ta mɔgɔw kan ka baara kɛ cogo min na a y'o de lakale mais a banna kuma fɔ a na ba filɛ mun polémique bɛ yen ah sogɛli ni sɔrɔsiw tɛ kan kelen na bi depuis sogɛli ka minisiriw bilala aw tɛ min kalama sogɛli taara fɛn fɛn fɔ nin discours na asimi de y'a bɛɛ sɛbɛn ka bɛɛ don a tɛgɛ kɔnɔ t'a fɔ nin cogo la baara ka kɛ tiɲɛ ka jamana ka jɔ jamana kɔnɔdenw bɛ fɛn nin waati in na o ye dumuni de ye lakana sabatira Sadio Kamara y'a ka baara k'a kɛ cogo la
mi ye job ya a y'a ka baara k'a kɛ cogo la Abdoulaye Maïga bɛɛ y'i ka baara k'a kɛ cogo la Ali Fuseni Sanu ministre de l'économie an ka wagaden falen dɔ bi a ka bon hakili ma sanction dara an kan a ma sɛgɛn jɔn kosɔn Ali Fuseni Sanu Sogɛli bɛɛ y'i ka baara kɛ mais yɔrɔ min ma ɲa dun ka fa i y'a faamuya depuis ministre sanse ma kɛ maliyɛnw bɛ kule la ko an mago bɛ dumuni na o tɛ ka kɛ yan ni baara kun fɛn minnu tun ka gɛlɛn n'olu kɛra an bɛ taa ko wɛrɛ de la an bɛ taa étape wɛrɛ de la o ye Asimi ka laɲini de Asimi yɛrɛ ye wari bɔ a kun ka don engrais la an y'o kuma kɛ a semaine passée a Sogɛli taara fɛn fɛn fɔ a bɛ Asimi ka ci de a bɛ Asimi ka laɲini de Asimi wari bɔ a kun ka don engrais la ka dɔ bɔ sɛnɛkɛlaw ka comment ça s'appelle juru min tun bɛ sɛnɛkɛlaw la i y'a faamuya ka juru bin ka b'u kan Asimi ye min kɛ walima a ye min fɔ man jugu ni Sogɛli ta ye Sogɛli ko an ka solution ɲini maliyɛndenw ka laɲini de la kɔngɔ b'u la bi u mago bɛ dumuni na n'an ma dumuni d'u ma ni kɔngɔ y'u tɔɔrɔ o bɛ se ka gabakurun ta an yɛrɛ kama mais c'est la vérité mun sɔsɔ cogo b'o kuma la a ye dɔ bɔ juguya la wallahi ala tɛ balima farala fɛ ala tɛ sinji farala fɛ i y'a faamuya b'a la ala tɛ mɔgɔ jugu fɛ mɔgɔ jugu ala b'i barika de ba k'i nagasi k'i ta tiɲɛ k'i bila mɔgɔ i bɛ baara fɛn fɛn na kɛ tiɲɛ kan i bɛ baara fɛn fɛn na sabali fara kan i bɛ baara fɛn fɛn na ala dɔn n'o kɛra i bɛ hɛrɛ sɔrɔ mais ka baara kɛ ni juguya ye ni Asimi ni Sogɛli farala sisan olu bɛ sɔrɔ ka fɛrɛ an ka fanga ma ni Asimi ni Sogɛli kɛlɛla sisan olu bɛ sɔrɔ ka fɛrɛ Asimi ma o dun tɛna kɛ Asimi kunkolo b'a kan da la ni se tun bɛ aw ye depuis Sogɛli banana don min na a ye kuma sugu bɛɛ fɔ a sen karila a bolo karila a galaka karila connaissance perdila a da jɛngɛna a kun jɛngɛna Asimi kana taa tuguni a tɛ se cɛ seginna ka na yanni Sogɛli yɛrɛ ka na Asimi peresila Sogɛli seginni na ala bɛ ko min na o bɛ tiɲɛ a y'aw doni jigi n'ala ko a bɛ ban don min na a bɛ ban mais n'a ban waati ma se a bɛ bu kɛ ka bo fɔra ka wagasili kɛ ka kɛnɛ kɛ paga tɛ yen ko fɔ an jugulamɔgɔw ye k'u doni jigi o ka ko wɛrɛ ɲɛɲini kuma jugu foyi tɛ nin kɔnɔ u taara nin yɔrɔnin dɔrɔn de tigɛ sinon dusukun ka jan o taara nin yɔrɔnin dɔrɔn de tigɛ pour que ka mɔgɔ bila fili kɔnɔ maa si tɛ bila fili kɔnɔ bɛɛ kunkolo b'i kan da la a bɛ min dɔn maliyɛnw b'o fa de dɔn maliyɛnw b'a dɔn ko Sogɛli ni Asimi ka di bi komi Lasana ni Fuseni maliyɛnw b'a dɔn bi ko Sogɛli tɛ foyi kɛ n'a ni Asimi ma kɛ ɲɔgɔn fɛ maaw de b'aw kunfɛ jugu sago den ninnu ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya bilahi aw bɛ baara kɛ nin bɛɛ kɔfɛ faso nafolo tɛ tila tuguni i bɛ ka ɲɔgɔn an tɛ ala deli o kana Mali kɔnɔ tuguni i président kana k'a kɔ don jamana kɔnɔdenw na ka faso nafolo ta k'a fusugu a bɛ di mɔgɔ lankolon ma a bɛ di bataradenw ma a bɛ di faso kumasuludenw ma o banna pewu an ka wari bɛ k'a kɛ cogo de la n'a bɛnna min ma o don n'a ma bɛn min ma i bɛ se ka min kɛ o kɛ Sogɛli kɛlɛkun bɛɛ filɛ depuis a nana sɔrɔdasi ninnu kɛrɛfɛ wari fu min tun bɛ k'a ta k'a di politicien ma Sogɛli ko k'a ka dabila Sogɛli yɛrɛ ye politicien de parti politique b'a bolo wari tigɛla a yɛrɛ ka parti la a bɛ taa min nin juguya fin de bɛ yen faso nafolo tɛ ka kɛ gato ye mais ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kitu mun na ala ka nɔgɔya kuma jugu foyi tɛ nin kɔnɔ walahi maliyɛn 24 millions d'habitants ni kuma jugu tun bɛ nin kɔnɔ a fɔbaga tun bɛ caya mais jɔn de bɛ ka Sogɛli ka kuma ta k'a tura kunjugu kan mɔgɔ minnu tɛ faso ka hɛrɛ fɛ mɔgɔ minnu hali ni sɔrɔdasiw ye minɛn san ayi ko minɛn ma san ni baara kɛra a tɛ b'o da kɔnɔ olu de b'a la Sogɛli y'i cunni sɔrɔ a m'i cunni sɔrɔdasiw ye dɛ a y'i sigi sɔrɔdasiw kan de kan k'a firi ala jugu Sogɛli bɛ taa fɛn fɛn kɛ i b'a sɔrɔ a ni Asimi y'a baara bɛɛ kɛ ka ban Sogɛli tɛ foyi kɛ Asimi ɲinɛ ma a y'o fɔ 1000 fois nin kɛnɛ kelen in kan n'a bɛ ko o ko kɛ ani président de b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ a tɛ foyi kɛ président ɲinɛ ma n'aw nana aw jɔ k'a y'i cunni sɔrɔdasiw ye danga b'aw ko ta tiɲɛ bagatɔ den ninnu hali o tɛ se nkalon tigɛ cogo la nkalon bɛ tigɛ cogo min na hali o tɛ se a tigɛ cogo la parce que hakili t'u la u kɛra banabagatɔ u kɛra handicapé ye ala ni hasidi denya bolo u ɲakili fila cilen don o tulo datugunen don o dusukun gerennen don hali manipulation kɛcogo o tɛ se wa k'a fɔ aw ye Sogɛli taara discours fɛn fɛn kalan nin kɛnɛ kan Asimi de y'a don a da kɔnɔ Asimi de y'a sɛbɛn ka d'a ma Asimi de ko a k'a fɔ nin fɔcogo la aw bɛ taa min aw bɛ taa kun fɔra kogo kun wa
n'ala sɔnna nin fanga in bɛ ban Sogɛl bɛ taa retraite la min bɛ na Sogɛl fana kɔfɛ an tɛna an sigi k'o lajɛ an y'a fɔ yan ko Sogɛl ko tɛ o tɛ Asimi yɛrɛ de fɛ parce que Asimi tilennen don maliyɛn jugu sago den ninnu tɛ mɔgɔ ɲɛnama fɛ kuma fa na ba filɛ maliyɛn bɛɛ tɛ dɛ mɔgɔ minnu tun degera wari sumalen dunni na o tɛ mɔgɔ ɲɛnama fɛ hali o don Petit Gimba Mati sigi yan Asimi tun bɛ saraba ta a donna ta mun kosɔn a taara nin kuma ninnu fɔ parce que buwa tile la wari tun bɛ di dangadenw ma u k'a don sunguruba ni kapɔti la bi o tɛ yen a bɛ ka kɛ a kɛcogo la o tɛ Sogɛl kɔ dɛ o bɛ Asimi de kɔ mɛ n'an bɛ taa an bɛ se Sogɛl ka discours a ɲɛna fo k'a fɔ k'a ɲɛna kuma jugu ma fɔ a kɔnɔ foyi foyi ma fɔ faso bɛ jɔ cogo min na ani maliyɛndenw bɛ fɛn min fɛ bi a y'o de fɔ a ka baarakɛlaw ye bi bi in na an tulo tɛ foyi la dun ka fa maliyɛnw k'u mago bɛ dumuni de la solution ka ɲini dumuni ko la maliyɛnw bɛ se ka dumuni sɔrɔ cogo min na solution ka ɲini a la kuma fa n'a ba filɛ a ma foyi fara nin kan n'an ma fɛɛrɛ ɲini dumuni ko la ni maliyɛnw tɔɔrɔ la olu de y'an bila ye dɛ u bɛ se k'an bɔ yen a bɛ taa min a bɛ taa yɔrɔ jumɛn nin ye kuma jugu jumɛn ye ni kuma jugu tun don walahi a tun bɛ mɛn da wɛrɛ da min tɛ aw ye barika bɛ mɔgɔ mun na Asimi min y'a bila yen bila Asimi tun bɛ bɔ k'a jaabi walima mɔgɔ wɛrɛ tun b'a jaabi min t'aw sigi ye aw bolo ko Asimi ninnu kunkolo tɛ yan Sogɛl ka bɔ k'a bɛ la o tuma Asimi ninnu bɛ mun de la ye mɛ kafiriden ala jugu videomani kolondenw sigilen b'u kujala kan o tɛ poro ɲa n'a porola ka d'u ma a bɛ tila la barika jumɛn bɛ nin videomani o donna ko jumɛn de la n'a ɲana o tugura buwa kɔ a buwa sara o tugura buwa kɔ a coup d'état kɛra buwa la an ye sake depuis se bɛ aw ye waati min na anw y'aw gɛn ka fanga minɛ aw la bi aw bɛ se ka mun kɛ anw na la question est là se bɛ aw ye don min na dɛ anw se t'anw de wulila aw kama k'aw ka pouvoir bin bi se foyi tɛ aw ye aw bɛ taa min aw bɛ taa kun fara kogo kun Sogɛl bɛ yen n'ala ko a bɛ ban don min na a bɛ ban a fɔra mɔgɔ kɔ mɔgɔ bɛ fɔ a kɔ kuma fa n'a ba filɛ discours in kɔnɔ foyi tɛ yen k'a fɔ an kanubagaw ye bɛɛ k'i hakili sigi komi Ŋɔmiraana mɔden samaranitigi minnu b'an tu la nafigiden minnu b'an tu la bilahi o bɛ dɛsɛ nin bɛɛ kɔfɛ bilahi ni kali ala la parce que hadamaden i bɛ baara fɛn fɛn kɛ nkalon kan ala tɛ barika don a la i bɛ baara fɛn fɛn kɛ tiɲɛ kan ala bɛ barika de don o la i ma ye n'anw donna kodenni na a bɛ kɛ koba ya parce que an tilennen don an b'an faso fɛ faso kanu de bɛ an na an ma fila fara faso kan n'an donna kodenni na a bɛ kɛ koba ye an bɛ tiɲɛ de kan an b'a la fana dɔn an ye hɔrɔn de ye an b'an danbe bila fɛn bɛɛ sanfɛ wala k'a fɔ i y'a faamuya bala Sogɛl kanubagaw ye bɛɛ k'i hakili sigi hali a kana nin kuma yɛrɛ caya hali a kana da de nin débat yɛrɛ la tuguni a ye juguw to u ka bo fara ni nin ma kɛ fana an ka cɛ a ma ɲɛ o fo que nin ka kɛ de walahi n'ala y'i bila cɛw ɲɛ fo k'u ka kule de fo k'u ka bo de fara n'u ma bo fara mun nafa b'i la n'ala y'i da dugukolo kɔ ka jugu tɛ e la wolokun tɛ e la quoi ni jugu yer'i la o b'a yira k'i ye mɔgɔba ye Sogɛl ko kala Mayiga jigitugu masa an b'i kɔ bi an b'i kɔ sini Asimi y'i bila baara fɛn fɛn na y'a k'a kɛ cogo la i nana gɛrɛ denmisɛnninw la i y'a faamuya wala n'o ye Asimi n'a jɛɲɔgɔn ye k'u bila sira ɲuman kan faso bɛ jɔ cogo cogo k'u bila o sira kan i sara bɛ ala de bolo mɔgɔ si tɛ se la bi parce que i ye faso segin a danbe kɔnɔ i bɛ tiɲɛ kan i jugulamɔgɔw t'o ka kule an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛna Kasimu Tapo dabaraba cɛ fuga Kasimu Tapo de y'a fɔ anw ɲɛ yan k'ale tɛ siran cɛ ɲɛ ale tɛ siran muso ɲɛ CDM mɔgɔ ye plainte don min na a y'a sɔrɔ Kasimu Tapo Ali Bacili o bɛ Faransi yan k'olu nana arasa minɛna dɛ a donna ta a bɔra tan dɛ ka n'o discours kalan faransɛkan la n'a figiya ni fɛnw walasa Faransi bɛ se k'olu dɛmɛ cogo min na Faransi barika bannen don kuma ma se k'olu k'aw dɛmɛ u nana Faransi waati min na a y'a sɔrɔ CDM mɔgɔw olu ye plainte don ni mɔgɔ fila kama parce que o ye faso nafolo suɲa Kasimu Tapo o ye 16 milliards suɲa Ali Bacili min ye faso biɲɛ ye an ka immeuble minnu bɛ suguba kɔnɔ Kasimu Tapo ko a y'a bɛɛ feere CDM mɔgɔ ye plainte don o kama kuma min bɛ ka b'u da kɔnɔ olu mago bɛ tiɲɛ la a ma fɔ k'u nɔ b'a la dɛ kuma min bɛ ka b'u mɔgɔ fila da kɔnɔ u welela bɔgɔ jɛnnen kan walasa tiɲɛ bɛ se ka dɔn cogo min na Kasimu Tapo y'i to Faransi a ko kuma mɛn a ye CDM mɔgɔw wele ko ka plainte retiré ko sinankunya de b'ale ni i y'a faamuya wala min ye plainte don k'o ye dɔgɔnɔ ye k'ale yɛrɛ ye boso ye k'a ka plainte retiré cɛ ko Kasimu Tapo e ka plainte k'ale ma don i kama dɛ wa ale tɔgɔ t'i ka plainte la ale tɔgɔ bɛ min na o ye Bacili ta de i b'a dɔn Kasimu Tapo ye min fɔ ko cɛ ka hari
Ali Bacili ka plainte retiré ko parce que ni plainte donna Ali Bacili kama ko a tɛ taa k'ale dan parce que ale ni Ali Bacili de bɛ ɲɔgɔn na nin da baraba ninnu bɛ t'u sigi anw da la wa an tɛ siran mɔgɔ ɲɛ dɛ anw ye sariya de kala donna ta bɔra ta hali ɲɛ bɛ saga groupe mɔgɔ ninnu na ko avocat tɛ se ka minɛ Mali kɔnɔ dɛ président minɛna Mali kɔnɔ kuma ma se avocat ma avocat tɛ ala ye ala kira tɛ n'a ye faso nafolo suɲɛ bila a k'u bɛ tigɛ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile bilahi président kunturu o gɛnna ka bɔ jamana kunna kuma ma se avocat ma président kunturu minɛna y'a faamuya ka taa bila soni kɔnɔ y'a faamu ka kalo joli kɛ yen kuma ma se avocat nɔgɔlen ma n'a ye faso nafolo suɲɛ maa si tɛ sariya sanfɛ a bɛ taa bo kɛ palan kɔnɔ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile a den t'a bolo a jama t'a kɔ a pa paga t'a bolo n'a ye faso nafolo suɲɛ n'a jɔra la don o don walahi a bɛ lakali tariku la yan faso nafolo ni nin wariba ka dun nin cogo la ko avocat a kana dan ka kɛ avocat ye dɛ hali n'a kɛra mɛlɛkɛ a bɛ minɛ ala jugu kafiri den an ka cɛ lamɛn fɔlɔ a bɛna min fɔ Kasum Tapo ko la k'a fɔ ko CDM n bɛna CDM ka nin mɔgɔw weleli ka damakasi sɛbɛn don mɔgɔw kama o tɛ ninnu yɛrɛ fila dɔrɔn ye a kɛra maa o maa ye maa kunkolo ko tɛ jamana ko don an faw don an ye damakasi sɛbɛn don ninnu kama a bɛ kalo 4 ka se kalo 5 ma komi kumaw cayalen don ni damakasi sɛbɛn ye donnen maître Kassim Tapo a tun bɛ voyage la ani maître Bacili u bɛɛ tun bɛ voyage la France Tapo y'a mɛn ko damakasi sɛbɛn ko CDM ye damakasi sɛbɛn don u kama kiri bunganko kan a ye weleli kɛ barisa maa minnu fila min tɔgɔ bɛ damakasi sɛbɛn in kan n'o ye Jérémy Dolo ye dɔgɔnɔ don donc Tapo nana ni sananguya sira ye a ye weleli kɛ a tɛ se k'a fɔ ko nkalon don k'a fɔ ko Jérémy k'a dɔn k'ale ye dɔgɔnɔ ye ale Tapo ye bozo ye jo mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ ko Jérémy k'o dɔn donc Jérémy ka nin taa a ka plainte bɔ yen Jérémy ko ka ale bɛ fanga de kɔfɛ bon Jérémy ta ale yɛrɛ ka papier kan ale ka damakasi sɛbɛn kan Jérémy tɔgɔ ta ka mɛn Jérémy tɔgɔ bɛ maître Bacili ta de kan Jérémy y'o fɔ a ɲɛna ko ale ma plainte don a kama ko ayi ko ni maître Bacili welela a tɛ taa k'ale da donc ko ale b'a ɲini Jérémy fɛ maître Bacili ta yɛrɛ ko Jérémy ka taa plainte retirer pour que k'a jira maaw la u bɛ ka min fɔ ko a denkɛ ka ko de don k'o de la ni plainte kɛra don n da donna nin kuma in na ka maliden bɛɛ lajɛlen k'a dɔn ko maa kunkolo ko tɛ k'a fɔ k'a denkɛ de minɛnen don ko CDM taara nin kɛ pour que ka ko las'a ma ka fɛn kɛ la o tɛ ni damakasi sɛbɛn in donnen don a mɛnna u fila kama Bacili ye fɛn caman fɔ n'i y'a ye Bacili CDM y'a wele a taara an ka golomasiri tabaw min bɛ n'o an b'o wele ko polisiw finitigilakaw olu jabala min bɛ ACI kɔnɔ ni o ye o ka 14e ye donc a welela yen ani maa min fana tɔgɔ bɛ CDM ka damakasi sɛbɛn kan o taara o y'u lamɛn Bacili lamɛnna a y'a yira k'a man kɛnɛ k'a bɛ sérum de kɔrɔ an bɛ procureur Ture fo nin yɔrɔ la k'a yira malidenw na ko hali bi kiri bɛ yen nka min ye social ye min ye hadamadenya ye buna hadamaden ka y'a hakɛ bonyali o bɛ Mali kɔnɔ fana kiritigiw bolo Ture ye a y'o min fɔ procureur Ture ye yamaruya di yaasa a bɛ se ka taa nka o tɛ k'a fɔ ko kiri bilala. misigi b'a kɔrɔ n b'a lajɔ parce que misigi ma ɲi vidéo ma quoi misigi min b'a kɔrɔ a ma ɲi aw yɛrɛ cɛ ka kuma bɛn ninnu de ye CDM mɔgɔ ye a bɛ fɔ nin de ma ko CDM collectif pour défendre les militaires ninnu de ye militaires dɛmɛbaga ye ninnu de ye jɛkulu sigi militaires tɔgɔ la k'o ye damakasi sɛbɛn don waati min na k'a y'a sɔrɔ Bacili ni Kasum Tapo bɛ Faransi
ka waati ko ka bɔ a waati la ka na sisan k'a bɛ kalo 5 bɔ mais ko Kasum Tapo to France ko ka mɛn ko plainte donna olu kama a ye delili de kɛ nin dabaraba n'a kunkoloba de bɛ t'i sigi k'ale ye cɛ ye da donna ta bɔra ta k'a sɔrɔ a bɛ siran ka tɛmɛ musobakɔrɔ kan depuis a y'a mɛn ko plainte donna a paniquera depuis a y'a mɛn ko plainte donna a siranna depuis a y'a mɛn ko plainte donna a ye fan bɛɛ kɛ sɔnni ma ko ne ka delili kɛ e ni ala na kira cɛ kiri ta côté mun sinankuya ko bɛ yen e ye boso de ne ye dɔgɔna o tɛ kiri ta fɔ n'i ye faso nafolo suɲɛ i bɛ wele kiri de la i bɛ taa jaabi sinankuya tɛ yen avocat de filɛ ne kɛ ni jɔ dɛ kiri bɛ e kun kan e ka ni jɔ ko sinankuya e bolo k'an bɛ bɔ a tile de la walima e bolo k'an bɛ ancien modèle ni tile de la a fɔra de k'e faso nafolo dun k'i welela e bɛna mun sinankuya kuma de fɔ aw ɲɛ ko karisa ye boso e ye dɔgɔna ye o tɛ passe kiri ta fanfɛlaw la dɛ wa dabaraba ninnu jogo filɛ o bɛ siran ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan an bɛ arasiba ci dɛmɛ dɛ le dossier est vide toujours sera e yɛrɛ ma e bɛ delili la sariya sera Kasum Tapo yɛrɛ ma a bɛ kasi sugu bɛɛ la k'ale ye boso ye n'i ye boso ye mɔgɔ de y'a fɔ k'i ka faso nafolo suɲɛ n'i ye boso ye mɔgɔ de y'a fɔ k'i ka faso nafolo suɲɛ n'i ye faso nafolo suɲɛ dɔgɔninya t'a la bosoya t'a la foyi t'a la i bɛ wele wa dabara kɔfɛ ɲɛtiw kɛ cogo la barika kisɛ kelen t'u la a yɛrɛ ka kuma k'ale ye batone kan ka delili kɛ mɔgɔ min ye sariya k'ale kan ka delili kɛ i tun man ka kiiri don de kɔnɔ a ye plainte don kama basi t'a la n bɛ faransi mɛ n bɛ na kuma fa na ba filɛ mais cɛ ye delili kɛ ka kasi ka ko sugu bɛɛ kɛ walasa plainte bɛ se ka retirer c'est mɔgɔ ma sɔn ne m'a fɔ dɛ cɛ de y'a fɔ n y'a vidéo k'a la sa k'a ye fan bɛɛ kɛ delili a sera ɲarelakaw ma ka se turew ma ka se bamako tigiw ma ka se mɔgɔbaw ma ka se diinɛɲɛmɔgɔw ma k'u ka delili kɛ k'olu ko ayi kiri bɛ boli kan di n'i nɔ t'a la salamu n'i nɔ b'a la fana i bɛ taa kaso la kuma fana b'a filɛ n'u b'u sigi an da la le dossier est vide an kalanna dɛ an bɔra Sorbonne na dɛ an ye batone kɛ dɛ an tun ye batonbɔla ye delili kun mun sinankuya bɛ taa fɔ kirikɛyɔrɔ la plainte de donna mun sinankuya bɛ na fɔ o kɛnɛ kan on s'en fout de ça i bɛ taa jaabi de dɔrɔn wa plainte yɛrɛ donna a ma sɔn ka taa ye plainte donna a ma sɔn ka taa Bacili taara ta jaabi a ma sɔn ka taa parce que nin baara bɛ kɛ ni nin de nin dossier tɛ datugu de n'anw ka kiiritigɛlaw ye nin dossier datugu bi la an b'u place la 16 milliards ka ca a ka bon hakili ma 16 milliards détournés par Kasum Tapo i b'a di bagunu ka bɛɛ ma an bɛ ji sɔrɔ an bɛ kɛnɛya sɔrɔ an bɛ dun ka fa sɔrɔ an bɛ lafiya sɔrɔ mɔgɔ kelen k'o ta k'o dun o tuma na ala y'ale da ministre anw genge yan faso nafolo bɛ segin de dɔw b'a la ko n'i ye faso nafolo suɲɛ ko n'a tɛmɛna san 10 kan k'i tɛ se ka wele o y'aw tile de o tɛ anw tile ye dɛ n'i ye faso nafolo suɲɛ k'i to san 10 de la hali n'i si sera san 1000 de ma anw b'i minɛ k'i sɔrɔ kaso la an b'i minɛ k'i sɔrɔ kaso la parce que tɔgɔ t'i la ni zon tɛ o n'i ye faso nafolo suɲɛ a dɔnna ko karisa de y'a suɲɛ tɔgɔ jumɛn b'e la ni zon tɛ a ko ni a suɲɛna n'a dati sera san 10 ma yafa bɛ k'i ma o y'i ta di mɔgɔ sugu minnu bɛ k'a fɔ yɛrɛ ne ka nafolo suɲɛna mɔgɔ min ka nafolo suɲɛ n'i y'a tigi ye i b'a to yen i t'a to yen e ka san 100 kɛ baara la mɔgɔ dɔw ka na k'o bɛɛ suɲɛ e k'o tigilamɔgɔ ye e bɛ jɛ ko parce que k'a y'i ka nafolo suɲɛ k'a bɛ san 10 bɔ o tɛ jamana ka wari don mɔgɔ ta tɛ jamana de ta don a bɛ segin fana wa filɛ nin depuis a fɔra ko plainte donna a ye delili sugu bɛɛ kɛ ka ɲarelaw wele ka turelakaw wele ka mali bɛɛ wele ko bɛɛ ka delili kɛ mɔgɔ si mi da don nin ko la i bɛ taa jaabi de Bacili de y'a fɔ ko ye 16 milliards détourné k'a kɛra ale ɲɛna ko ni nkalon don ko ala kana ale ɲɛ da kira kan Bacili ye nin bɛɛ fɔ a ka kuma kɔnɔ e fana ko Bacili ye immeuble bɛɛ feere suguba la an mago b'an ka biɲɛ la an mago b'an ka wari la a bɛ taa nin kiiri de jaabi a tiɲɛ bɛ min bolo alhamdulillah ni tiɲɛ t'i bolo i bɛ taa kaso la banna mais delili t'a ɲɛ sinankuya tɛ yen foyi tɛ yen an mago b'an ka wari la kuma fana ba filɛ nin dabaraba ninnu de b'u sigi an da la k'olu ye cɛw ye ne tun ye cɛ ye bɛ delili kɛ Kasum Tapo n ye cɛ ye dɛ n bɛ ala dɔn dɛ n kalanna dɛ n tɛ siran mɔgɔ ɲɛ dɛ pititi patata plainte donna a ye fan bɛɛ kɛ kasi ye a ye fan bɛɛ kɛ kule la a ye fan bɛɛ kɛ delili la delili t'a ɲɛ n bɛ cɛ kumakan k'a la a y'a lamɛn a ye delili minnu kɛ a fɔ ko CDM n bɛna CDM ka nin mɔgɔw weleli ka damakasi sɛbɛn don mɔgɔw kama o tɛ ninnu yɛrɛ fila dɔrɔn ye a kɛra maa o maa ye maa kunkolo ko tɛ jamana ko don an faw don
an ye damakasi sɛbɛn don ninnu kama a bɛ kalo 4 ka se kalo 5 ma komi kumaw cayalen don ni damakasi sɛbɛn ye donnen maître Kasim Tako a tun bɛ voyage la ani maître Bacili u bɛɛ tun bɛ voyage la France Tako y'a mɛn ko damakasi sɛbɛn ko CDM ye damakasi sɛbɛn don u kama kiri bunganko kan a ye weleli kɛ barisa maa minnu 2 min tɔgɔ bɛ damakasi sɛbɛn in kan n'o ye Jérémy Dolo ye dɔgɔnɔ don donc Tako nana ni sananguya sira ye a ye weleli kɛ a tɛ se k'a fɔ ko nkalon don k'a fɔ ko Jérémy k'a dɔn k'ale ye dɔgɔnɔ ye ale Tako ye bozo ye jo mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ ko Jérémy k'o dɔn donc Jérémy ka nin taa a ka plainte bɔ yen Jérémy ko ka ale bɛ fanga de kɔfɛ bon Jérémy ta ale yɛrɛ ka papier kan ale ka damakasi sɛbɛn kan Jérémy tɔgɔ ta ka mɛn Jérémy tɔgɔ bɛ maître Bacili ta de kan Jérémy y'o fɔ a ɲɛna ko ale ma plainte don a kama ko ayi ko ni maître Bacili welela a tɛ taa k'ale da donc ko ale b'a bon aw yɛrɛ ye kuma bɛɛ lamɛn o b'a yira k'a fɔ a sirannen don a ka bon hakili ma cɛ tɛ bi cɛ tɛ sini a siranna ko cɛ ka plainte retiré a t'a retiré bi a t'a retiré sini i bɛ taa nin question jaabi de ni nɔ b'a la i bɛ minɛ ni nɔ t'a la i bɛ bila depuis plainte donna ja tigɛra depuis plainte donna i delili kɛ depuis plainte donna sinankunya ko nana k'an ka wari dun ko sinankunya sinankunya n bɛ sinankunya nɛni sisan sinankunya miliyari k'o détourné ko sinankunya an t'a la bi an t'a la sini an ka wari bɛ segin de 16 miliyari a bɛ segin du 3 de b'a bolo faransi yan du 1 b'a bolo azi n'i taara Moti quartier kuntura a y'a bɛɛ wuli k'a bɛɛ jɔ nin petit ta in cɛ fo ka dulɔminaba ye M5 ka kɛlɛ la o y'a ka hôtel min jɛni ça coûte combien de milliards du min b'a bolo Bamakɔ ala kelen de b'a da dɔn o tuma e bo ye sanu de ya k'ale tun ye bâtonnier ye bâtonnier bɛ faransi kɔnɔ hali nɛgɛso t'u bolo e nana kalan mɔgɔ minnu bolo hali du kelen t'olu bolo yan e ka fan bɛɛ kɛ du ye ko ale tun ye bâtonnier sara ye joli i tɛ na n'i ka bien ye mais nin ka nɔgɔ depuis i ye baara daminɛ don min na i ka bulletin b'i bolo fiche de paye a b'i bolo i tun bɛ sara min ta a bɛ yen i ka wari tun bɛ bɔ yɔrɔ min na a bɛɛ bɛ yen na n'o o dalilu ye dɔrɔn i ka sɔrɔ hakɛ bɛ dɔn n'i ye sonyɛni kɛ walima n'i ma sonyɛni kɛ o preuve bɛ sɔrɔ c'est même pas compliqué a bɛ komi ni ne kɛra milliardaire ye bi ni mɔgɔw sigara ne la n bɛ taa n ka fiche de paye ni n ka fɛnw labɔ ka na kɛ n tun bɛ baara la karisa bolo n tun bɛ nin société la n bɛ nin sara de ta o bɛ calculer san kɔnɔ a bɛ bɛn min ma walima san 20 a bɛ bɛn min ma n'a y'a sɔrɔ i ye sonyɛni kɛ walima i ma sonyɛni kɛ o n'a dɔn mais fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ ne y'a fɔ aw ye ko juguya kɔ ye ta tiɲɛ de n y'a fɔ aw ye yan fanga tun b'aw bolo kunu a ye faso janfa ka Mali ci ka Mali danbe bɔ a la k'an ka nafolo buruja an ma se ka jamana jɔ mɔgɔw nana bi u bɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan Mali bɛ ka segin a danbe kɔnɔ n'aw ko k'a b'olu juguya fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ kuma fa na ba filɛ san 60 jamana b'aw bolo an ye mun sɔrɔ tungala taga an ye mun sɔrɔ i y'a faamuya b'a la tɔɔrɔ an ye mun sɔrɔ gɛlɛya an ye mun sɔrɔ ɲani an ye mun sɔrɔ kɔngɔ an ye mun sɔrɔ jolibɔn aw tile la bi nin bɛɛ bɛ ka ban aw de bɛna n senkɔrɔla ɲagasa o tɛ se dɛ o k'a bila dɛ élection ka kɛ ni élection kɛra bi jama bɛ e kɔ mɔgɔ bɛ e fɛ yan mɔgɔ bɛ e dɔn wa mɔgɔ dalen bɛ e la bɛɛ tigɛlen bɛ aw la bɛɛ y'a dɔn aw ye den sugu min ye o de bɛ panpan na senkɔrɔ ayiwa bɛɛ bɛ taa kaso la sa e ni Bacili n'u togo de la k'a fɔ ko faso immeuble feerela suguba la ko y'a sɔrɔ Bacili tun ye ministre ye o bɛ se ka feere a ɲɛna ma cogo jumɛn n'u togo de la k'o kuma fɔ e Kasum Tapo fana seginna o kan Bacili fana ko e ye 16 milliards détourné an mago b'an ka immeuble minnu tun bɛ suguba la o feerela cogo min na an k'o dɔn mɔgɔ min fana ye an ka 16 milliards détourné Alifa ka campagne waati la an mago b'an ka 16 milliards dɔrɔmɛ 1 an tɛ ja kɔ an t'a yafa fana bilahi ala kana'u kɔ suma ala kana'u ɲɛ suma mɔgɔ ye faso nafolo dun ala k'a k'i kɔnɔ tasuma ye bilahi n'i ye du dɔ jɔ sake n'i y'an ka nafolo de ta ka t'i denw ka avenir dilan ala k'i denw kɛ dulɔminɛ ye ala k'i denw kɛ kolosara ala k'i denw kɛ jugu sago ye bilahi i denw laban ka saraka deli yan
k'anw ka biɲɛ ta k'anw ka nafolo ta k'anw kumana ji ma k'anw kumana kɛnɛya ma k'anw kumana dunkafa ma k'anw bila ka taa sa kɔgɔju kɔnɔ ka bɛɛ jɛ nafolo ta k'o k'i kelen ta ye ko i b'i denw ka avenir dilan ala k'i denw kɛ juguw sago ye ala k'i den kɛ bɔnɛma wolo ye ala k'i den kɛ lagasa ye ala k'i den kɛ i y'a faamuya b'a la falatɔ ye ala kana aw si kɔ suma voilà o ye Kasum ta pota yɔrɔ ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Amérique la Amérique depuis o ye nkalon da Mali la ani bi cɛ Amérique ma lafiya ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ dɛ depuis Américains bɔra k'a fɔ ko anw ma mɔgɔ anw ma terroriste faga mura an ye population de faga k'u bɛna anw bagabaga k'u bɛna santage kɛ anw na walasa an bɛ se ka siran olu ɲɛ ka tugu olu kɔ komi nusɔgɔtɔ Asimi bɔra k'u jaabi k'u dabɔ nin ko sugu la fɛn min dalilu t'u bolo k'u kana da don o la ani bi cɛ maa bɛ kasi la Amérique bɛ kasi la maa bɛ bɔ fara la Amérique kɛra juguw sago ye bilahi Américains de bɔra i y'a faamuya wala k'olu filila k'u ka armée ka secret bɛɛ ko k'a bɛɛ ci Mali ma ni ta tiɲɛ tɛ nin bɛ se ka kɛ cogo di danga de bin'u kan u ta de tiɲɛna ala y'u halaki ne m'a fɔ wa n ko se bɛ ala de se tɛ mɔgɔ ye dɛ se bɛ ala de Amérique ni jamana belebeleba ye 52 États olu de bɛ to ka fili u y'a ci Russie ma u ka armée ka secret bɛɛ o y'a ci Russie fɔlɔ de ma o filila ka ci Russie ma u ka secret bɛɛ o filila ka ci Chine ma u ka secret o filila ka bɛɛ ci Mali ma mun de bɛ Amérique nɔfɛ sisan hakɛ n'i ye hakɛ mɛn a taara berekɛnɛ de ɲini a n'a seginna n'a ka berekɛnɛ ye bilahi a b'i kun ci k'i da fara hakɛ taara berekɛnɛ ɲini berekɛnɛ sɔrɔla a bɛ ka Américain a bɛ k'u cancan bi a ka bon hakili ma bilahi Amérique service de renseignement Amérique gundo u ka secret u ka sɔrɔsiw ka fɛn bɛɛ i y'a faamuya b'a la u y'a faamuya u ka gundo bɛ mara yɔrɔ min na o bɛ to ka c'est que o gundo sonu bɛ to ka muruti a yɛrɛ ma de ka panique a yɛrɛ ma fa bɛ to ka don o fɛn ninnu na u ka dɔnniw n'u ka secret n'u ka fɛn bɛɛ bɛ ka taa diɲɛ fan bɛɛ fɛ a bɛɛ bɛ ka taa ci mɔgɔw tɛgɛ kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ bi Amérique bobara bɛ kɛnɛ ma fini t'u la bi duluku t'u la foyi bɛɛ b'u gundo dɔn bɛɛ b'u secret dɔn hali kɛlɛkɛ minɛn juguba minnu b'u bolo a ci cogo a n'a ka kɔdu n'a ka fɛn bɛɛ a bɛ diɲɛ bɛɛ bolo Amérique se ka ci ka ci bi ne ma fɔ aw ye n ko se bɛ ala de bilahi ne ye hakɛ min a taara berekɛnɛ de ninnu ye mɔgɔw de tɔɲɔ ka mɔgɔw faga fu ka mɔgɔw danbe b'u la fu ala t'u ɲɛ suma bi ala t'u kɔ suma bi u taara k'u bɛ bi Mali kan u ka service de renseignement u ka secret u ka sɔrɔsiw u ka secret Amérique gundo bɛɛ i y'a faamuya b'a la dɔw y'a bɛɛ fili ka taa Mali kɔnɔ ka taa ci an tɛgɛ kɔnɔ Joe Biden bɛ bo kɛ cogo min na a b'i da muso kan cogo min na a bɛ kasi cogo min na i y'a faamuya b'a la a fɛn bɛɛ u ka secret bɛɛ a bɛɛ taara a yɛrɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ mun de b'o kɛ halaki Amérique halakira bɛ a ka bon hakili ma foyi m'o halaki dɛ o ye Iran ci i y'a faamuya b'a la ka diɲɛ bɛɛ ɲagami ka joli bɔn ka mɔgɔw sogo dun ka taa mɔgɔw bololafɛn ta ka k'u ta ye ka mɔgɔw ka essence suɲa c'est que ko se b'o olu ye ka bin mɔgɔw ka sariya tɛ boli olu kan olu tɛ taa kiiri la foyi o bɛ mɔgɔw faga ten aw ta tiɲɛna ten e ka secret mana taa di jugu ma i jugu b'i minɛ cogo dɔn dɛ i ka secret n'o taara ci i jugu tɛgɛ kɔnɔ n ka cɛ i jugu bɛ se k'i kunbɛn mɔgɔ ka secret bɛɛ man ka sɔrɔ i y'a faamuya wala Amérique ka secret bi a kɛra komi sotaramaw bɛ taa ni ka segin kɛ radiya la cogo min na Amérique secret kɛra o de a bɛ Mali bolo a bɛ Russie bolo a bɛ Chine bolo a bɛ ko wɛrɛ bolo i y'a faamuya u ka gundo bɛ mara yɔrɔ min na o machine de bɛ to ka panique a yɛrɛ ma fa bɛ ka don o machine na u ka gundo bɛ ka taa diɲɛ fan bɛɛ fɛ a bɛ ka taa ci bɛɛ tɛgɛ kɔnɔ i ni i jugulamɔgɔ o man ka bɔ i ka ko kalama dɛ bɔmu juguba minnu bɛ Amérique bolo n'u bɛ fɛ k'a ci i y'a faamuya bala secret bɛɛ b'o bolo a gundo bɛɛ b'e bolo a kɔdi bɛɛ b'e bolo n'a ka di Mali ye bi Mali bɛ se k'i to Mali kɔnɔ Amérique bɔmu juguba minnu bɛ k'a ci Amérique yɛrɛ kɔnɔ foyi tɛ bɔ a la n'a ka di Rusiw ye bi u bɛ se k'u to Rusi jamana kan bɔmu jugu minnu bɛ Amérique bolo k'a ci Américains yɛrɛ la parce que u ka secret bɛɛ taara u yɛrɛ sɔrɔ Rusi tɛgɛ kɔnɔ ani Mali ni Chine ninnu u ma kɛ jugu sago ye Amérique kɛra jugu sago ye depuis o ye Mali dɔgɔya k'u bɛ bi Mali kan ko ka Mali tɔɲɔ ala y'u bɔbɔra bɔ kɛnɛma bilahi u kɛra jugu sago ye u kɛra faden sago ye o de y'a fɔ dɛ Américains de y'a fɔ k'olu ka
k'olu filila k'u ka sekere ci mali ma o tɛ jugu sago denya dan ye jamana kunturu hali mali minnu ma développé kosɛbɛ an ka sekere tɛ taa ci bɛɛ tɛgɛ kɔnɔ kuma ma se n'i y'o kɛlen ye ameriki la dɔrɔn halaki don foyi tɛ ni hakɛ tɛ parce que hakɛ bɛ se fɛn bɛɛ la hali bi nin y'a bɛɛ la dɔgɔmanin de bilahi dɔn bɛ na ni fiɲɛ ma taa n'aw ye jiwoye bɛ taa n'aw ye walima dugukolo bɛ dayɛlɛ aw bɛɛ bɛ jigin a kɔnɔ parce que aw ye mɔgɔw tɔɲɔ u bololafɛn nɔfɛ ka taa bin mɔgɔw kan u taama se aw ma foyi u ma foyi ɲini aw fɛ ka taa mɔgɔw tɔɲɔ dɔrɔn k'u bololafɛn ta ka tila k'u faga o de tun bɛ ka kɛ mali la o mali la kɔrɔnfɛla la dugu minnu tun bɛ ka jeni wari b'u bolo wa sanu b'u bolo wa mun de b'u bolo dugu kunturu tun bɛ jeni su fɛ mɔgɔ minnu ma fɛn kɛ u sen t'a la u da t'a la foyi k'u bɛɛ faga o hakɛ bɛ mɔgɔ to ye o hakɛ tɛ mɔgɔ to ye dɛ a makɔrɔ o ka dugu bɛ ka jeni ameriki sekɛrɛ bɛɛ bɛ ka t'i yɛrɛ ci mɔgɔw tɛgɛ kɔnɔ foyi tɛ ni danga tɛ wa n'an bɛ taa an bɛ se bilahi fɛn bɛ yɛlɛ aw la nin tɛ fɛn min da kɔnɔ aw kana juguya dabila an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛna jara transport ne balimaw jara transport kunu lundi a ye mɔgɔ faga tuguni dɛ a y'a image lajɛ jara transport kunu a ye mobili jan cogo lajɛ a filɛ n'i ma dulɔ min mobili bɛ se ka boli cogo jumɛn ka taa bin nin cogo la u ka chauffeur bɛɛ dulɔ min na jara transport danga de b'a kɔ wa danga safinɛ kunba don depuis ne ye nin transport ye don min na bamakɔ kɔnɔna na k'ale bɛ kɛ kari ye ka kɛ bisi ye ka to ka mɔgɔw ta ka taa n'u ye maɲanbugu sogonin kɔ falajɛ ni fɛn ninnu depuis ne ye nin ye don min na a ma se ka avancer ne ko barika tɛ nin na a y'o fɔlɔ de daminɛ a ma taa yɔrɔ si sisan a kɛra transport fana de ye a tɛ ka ci ka ci mɔgɔ faga a bɛ se o dɔrɔn de la a ka chauffeur bɛɛ bɛ dulɔ de min o bɛ mobili boli i y'a faamuya o la fo sira bɛ kɛ u ɲɛkɔrɔ filani ye n'i ye mobili bila vitesse ba la sira bɛ k'i ɲɛkɔrɔ filani de sira bɛ kɛ sira kɛ n bolodenkɔni filɛ cogo min na sira bɛ k'i ɲɛkɔrɔ ten a bɛ caya de kɔ i yɛrɛ t'a dɔn i bɛ sira min kan i b'i t'o la i bɛ taa don mɔgɔ wɛrɛ la an bɛ jara transport ka kuma la nin kalo yɛrɛ la hali bi o bɛ ka mɔgɔw faga a kunu an ka lakana tigilamɔgɔw olu bɛ mini bisi kɔnɔ u tagatɔ yɔrɔ dɔ la mali lakana tigilamɔgɔw o bɛ kari fitinin dɔ kɔnɔ u tagatɔ dugu dɔ la jara transport taara don o fana la ka mɔgɔ kelen faga ka mɔgɔ tan ni kɔ k'o bana an y'a fɔ minisiri ye siɲɛ joli a ye nin transport in supprimer ka bɔ mali kɔnɔ a ye nin transport in datugu a bɛ ka mɔgɔ min faga ka bɔ hakili ma ne yɛrɛ t'a dɔn nin minisiri ninnu ta kun ye min ye o ka mɔgɔ kelen faga ka fila faga ka accident joli kɛ o bɛɛ n'a ta o transport kelen bɛ mali kɔnɔ bilahi n'aw ma nin supprimer a b'aw yɛrɛ faga bilahi mɛ kali ala la ministre de transport ni tulo bɛ n na mɔgɔw de bɛ ka boli o nin na sebiye bɛ jara transport ka datugu ka bɔ mali kɔnɔ a tɛ boli tuguni o sebiye n'i m'a lajɔ i yɛrɛ de ye transport bilahi n'i m'a lajɔ a bɛ don i yɛrɛ la don dɔ la n'i ma nin transport n'i ma selisɔn nin ka ko la don dɔ la e yɛrɛ b'i ka mobili kɔnɔ k'i bɛ taa dugu dɔ la a bɛ taa n'i yɛrɛ ye quoi parce que banajugu fɔra furajugu ye merde wayi transport bɛ ka mɔgɔw faga su ni tile a tɛ nin lajɔ ka bɔ mali kɔnɔ nin bɛ se ka mun de bɔ a la mais je comprends pas je comprends rien dɔw yɛrɛ bɛ k'a fɔ an ye ko société in ko société ɲɛnama tɛ siya woloma b'a la k'a ka bon hakili ma siya woloma bɛ nin kari in na bila mais an b'u ka dossier ɲini ka na o ministre de transport muso in yɛrɛ ɲinana a tɔgɔ kɔ muso tayiru danbele muso in min bɛ terrain ko ni fɛn ninnu ale de bɛ se b'ale de ye bi ka jara transport i y'a faamuya ka t'u ka koro datugu u ka mobili ka pinɛ bɛɛ bɔ a kɔrɔ kari fɛn fɛn b'u bolo ka mɔgɔ bila u ka taa pinɛ bɛɛ dɔ monter ka kari in yɛrɛ tigɛ ka di numu ma u k'a kɛ daba ni i y'a faamuya wala fɛn wɛrɛ ye quoi nin kari in bɛ mɔgɔ faga kojugu a chauffeur bɛɛ bɛ dulɔ min o tɛ boli dɔɔni dɔɔni o bɛ boli kojugu fo ka taa kari don mobili wɛrɛ la ka mɔgɔw bɔnni u nin na a bɛ joli min bɔ san kɔnɔ ala kelen de b'a ta dɔn a bɛ mɔgɔ miliyɔn de faga san kɔnɔ jara transport o bɛɛ n'a ta da tɛ ka don kuma la accident kelen tɛ kalo kɔnɔ fila tɛ kalo kɔnɔ saba tɛ kalo kɔnɔ naani tɛ kalo kɔnɔ duuru tɛ on dirait que tigi tɛ jamana la on dirait que ministre tɛ yen cɛ mɔgɔ nin ka bɔ n'i ma dɛ wa fɛn tɛ ninnu si la dɛ mɔgɔ minnu bɛ taa jara transport ta fɛn b'a olu bɛɛ fana ye sibantɔw de ye o mɔgɔ minnu bɛ taa jara transport ta aw bɛɛ ye sibantɔ sinon ne bɛ don nin kari sugu kɔnɔ wa kari min bɛ mɔgɔw faga su ni tile ne b'o ta hali n'a transport kɛra 1 euro de bilahi n tɛ don a kɔnɔ hali n'a kɛra 1 centime de hali ni n bɛ tagama sen de la ka taa segu n tɛ don a kɔnɔ
aw tɛ nin bila pourquoi aw bɛ to ka taa nin kari ta pourquoi aw bɛ don nin kɔnɔ n'aw bɛɛ ye nin ye k'a to sa u ka société bɛ bin wa u bɛ taa fayiti la u b'u ka yɔrɔ ta tugun mais fɛn tɛ olu la dɛ aw si bantɔ minnu bɛ ka to ka taa nin kari ta a b'aw bɛɛ faga ye an kɔni ta dan ye kuma de dɛ anw dan ye ladilikan de ne t'a kɔnɔ n tɛna don a kɔnɔ wa n tɛ mali yɛrɛ kɔnɔ ne bɛ faransi yan de an ka bolimafɛn bɛɛ contrôlelen don faransi kɔnɔ yan bilahi k'i to faransi kɔnɔ k'i bɛ bolimafɛn boli sans alerte i b'i si kɛ kaso la bilahi wa n'i ye dulɔ min ka don mobili kɔnɔ o ka jugu n'a bɛɛ ye i ka bolimafɛn bɛ taa de hali tuma dɔw yɛrɛ la hali sɛnɛma bilahi i bɛ se mobili ɲɛ mɔgɔ min b'i sɛnɛ i bɛ se mobili ɲɛ tellement que dan bɛ fɛn bɛɛ la yan bɛɛ mɔgɔ si tɛ sariya sanfɛ dan bɛɛ anw de bolo kari bɛ ka mɔgɔw faga ne ye nin kɛ faransi une seconde fu bɛ sira dan na société bɛ datugu karima a ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɛ minɛ ka taa bila kaso la a filɛ nin an ka lakana tigilamɔgɔw a taara don olu ka kari kɔnɔ ka muso kelen faga ka mɔgɔ tan ni kɔ k'olu faga kunun tɛnɛndon le 17 juillet kunun jara transport a ye mɔgɔ faga tuguni a yɛrɛ jannen filɛ a kɔ kan bɛɛ ka bon hakili ma mais foyi tɛ bɔ a la hali sini i b'a ye tuguni k'a bɛ boli a filɛ a dalen filɛ nin i b'a lakali ko wotoro fali kari de filɛ nin mɔgɔ ba yirika bɛ don a kɔnɔ nin mana bin mɔgɔ min ka t'i kan kari mais foyi tɛ bɔ a la hali bi i b'a sɔrɔ o bɛ sira la ministre de transport bilahi e kɔni barika tɛ e la quoi ministre de transport bilahi barika tɛ e la sinon a se bɛ ye bi ka ninnu ka asansi bɛɛ datugu ka bɔ yen a se bɛ ye bi ka ninnu ka fɛn bɛɛ jɔ mali kɔnɔ mais komi i muso tɛ i cɛ tɛ ka sa i den tɛ ka sa i somɔgɔ tɛ ka sa i sigi quoi don dɔ la turu bɛ se yɛrɛ ma parce que i bɛ mobili kɔnɔ su ni tile don dɔ la a bɛ tagama i yɛrɛ kan ala k'an kisi parce que u bɛ mɔgɔw tɔɲɔ sa voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an ka heure sera an tɛ se ka kuma Kawo Jim kan tuguni parce que nafa yɛrɛ t'o la Kawo Jim t'i sigi tuguni ko mali tɛ se ka bɔ CEDEAO la ko ni mali bɔra CEDEAO la k'ale bɛ nationalité changer nationalité yɛrɛ b'e la mɔgɔ min y'a danbe falen wari la tɔgɔ b'e la barika bɛ e la Kawo Jim de sigilen bɛ tuguni ko i jɔ n ka video k'a la mais c'est pas la peine i bɛ dangaden dɔn de Kawo Jim don bilahi muso kolon den Kawo Jim don somɔgɔ tɛ mɔgɔ min na mɔgɔ min b'a kɛlɛ na Kawo Jim don barika bannen den ko ni mali sera ka bɔ CEDEAO la e ko n'an sera ka MINUSMA gɛn ko e tɛ kuma tuguni on dirait que ala y'a fulan de ka t'i kali ka kalibaw kɛ on dirait que ala y'ale sinango de nin de y'a fɔ an bɛɛ ɲɛna ni MINUSMA sera ka gɛn ka bɔ mali kɔnɔ k'ale tɛ kuma tuguni a bɛ bo fara la i bɛ n'i ku sigi an da la tuguni ko CEDEAO barika bɛ CEDEAO la est ce que mali yɛrɛ bɛ CEDEAO kɔnɔ parce que CEDEAO ko an ka dan yɔrɔ la an ma dan ye CEDEAO ko an ka to kɔ an ma t'u kɔ mali bɛ CEDEAO yɛrɛ kɔnɔ wa an ni CEDEAO tɛ hakilina kelen na wa CEDEAO mana fɔ k'an ka fɛn an bɛ taa min a lamɛn dɛ non nin ye o m'a fɔ ko MINUSMA bɛ taa n'u bɔra CEDEAO la c'est à dire que n bɛ n ka nationalité n bɛ bɔ maliya la awɔ ko Kawo Jim ko n'u bɔra CEDEAO la je renonce à ma nationalité de malien dakɔrɔbɔli tɛ walahi n bɛ sɛbɛn la n b'a lajɔ ka sɔrɔ nin bɛ n dusu tiɲɛ quoi n b'a lajɔ on dirait que n ka pan sisan ka taa minɛ mali la k'an sen don a kɔnɔ quoi bilahi n'i ye nin lamɛn dɔrɔn on dirait que n ka tunu sisan ka taa n yɛrɛ ye mali kɔnɔ a bɛ siso min kɔnɔ ka taa n jɔ a kan i y'a faamuya wala fo k'a bo bɔ a nun fɛ bilahi mais wali dusu tɛ kɔ tigɛ nin bɛ se ka to i sigi jamana kɔnɔ cogo jumɛn ka to ka mɔgɔ dɔgɔya ka ala dɔgɔya ka diinɛ dɔgɔya ka kabila dɔgɔya bilakoro fara saba kasankɛ feere la danga min bɛ e kɔ a tɛ wotoro fali kɔ 4 vice président de CNT depuis e bɔra yen e tɛ ci ka ci tuguni e tɛ don da la e kɛra juguw sago ye batara den kasankɛ feere la ka don assemblée kɔnɔ ala bɛ nin di bɛɛ ma 24 millions d'habitants bɛɛ bɛ assemblée sɔrɔ e ye 106 sɔrɔ 24 millions d'habitants in tu la k'a kɛ député ka tila kɛ 4 vice président de CNT 5 millions par mois o de filɛ dangadenya ni yogɔrɔya la ni mali bɔra CEDEAO la cɛ c'est pas la peine n b'aw bila yan ni ku bɛ kuma nin kan i b'a ban walima i b'a fɔ a ye olu bɛ taa kuma jugu fɔ c'est pas la peine ala ka